maraka dollar cɛ b'a dɔn bi nisɔndiyalenba de don mun na est ce que b'a dɔn i gagnana dɛ cɛ ma gagne nin ye gagneli min ye nin ka jugu dɛ parce que maraka den dɔ de sira n na quoi ah bon awɔ est ce que b'a dɔn ne tɛmɛna marakaw ka da la cɛ ne sira den na quoi ne ko n ko n b'a fɛ dɔrɔn ne ko n ko je t'aime n ka mun la ne y'o fɔ dɔrɔn a sina tɛ ka ji seri ne kan k'a kɛ yɛlɛ ye a ma da o ma dɛ a tilara ka fɔ ne ma ko an tenge k'a kɛ yɛlɛ ye o kɔrɔ t'a yira k'a bɛ ne fɛ dɛ ko an tenge an tenge awɔ kɛra ne bi sa non dollar c'est un autre jour an kan taga ne muku kɛ jate kɛ ta dollar fɛn jara non nin den a b'i fɛ kojugu a bɛ n fɛ nin b'i fɛ yɛrɛ non cɛ kana nin fɔ n ye sa non nin b'i fɛ ni nin taara k'i to kɔni n da t'i ka musokɔrɔba ayi da sini n bɛ t'u ka da la